mina dunia kuna ne logo be ne la kadine ne be dunkiri da ne lantenimisa oui Machabambe olubada midele labanchoku bolo nene oui chérie Saturu labanchoku be nene bolo de oui chérie damine bi bolo oui chérie chamanche bi bolo wallahi chamanche kofela bi bolo alla bon fona bi bolo ya Allah ame ala deli ala kambe kisi saya jona lema ya rabbi femi ka gele dinyana tegela ode balo e oui chérie shioro ka gele ni daoro ko e oui chérie ni ala yeshi kalifana saturu ni baturu dinya ba mede ay 2 millions di makikatida ne ni furu tebere duni kasuina gimba koni ne do duna sijola PDG Mohamed de Lagare oui chérie Papsi de Lagare Maïmona de Lagare Kotila Sidiki Kouyaté ka Lagare Chaka fane de Lagare Ventila Mika jeli musonara Nene chekani Labanchuko be nene bolode Samene bibolo Tabuna kasirani denyu masora la kera saturu nene oui chérie aya fa saturu ble Namu. dungili minda ne bado kunyi dungili dade oui chérie bari ni ala sonna mambe fem Chama ne be Lagare bulu manjari Ego dogini nyina ma dai jatigi lawo kaso ikadi jatigi yo kana kanu di ko jatigi ma se ka fo ni ba so fenda jatigi ma ko be ai abika dia nyami yiranga lu joba ni yere mo ne manjari ne de be Lagare ka so choufe ne de be Lagare ka so klefe ne de be Lagare ka so Lagare be million compté de kada ka kulengala ka barake abe sanu fere abe fini fere yo iga dongli la ye yorondo fokuni kunu nente dorete Lagare te baraki orom soni tay yere ki be se parler la dorebel ibe ni yoro yini itene no ima civilisé ni ka sama famu ci zo kuma wolo ka kasa me mone ma mo fa mone e de fa oui chérie majari gimba de majari oui chérie ay ko daw Lagare wuli oui chérie aw ka de kundi saka to da anana ay Décidé. biliki ga de kundi oui chérie ko jeli muso ki labe ko ka clip oui chérie ko daw Lagare ka be clipu valise ke awo abi clip valise ke abe fini ke ka di majari ma voilà ko ka clip wele ko ka clip ke ayin ci saka ta 2 millions ta so ne de tara ta so ni ame to yi da muso ni ya wa be ke tay fene bolo na ya mama be kari amodi la de feme Lagare bolo ni mo dodo iye dongli da ya ti wele ne bina ba fuita to shinna oui chérie china mi ñogoy Lagare ka fari ala yɛrɛ de nin kɛ pɛsɛ ma yɛrɛ wa ne de fana taara nin be pere ni on de b'an da kɛ ka bɛɛ kɛ oui chérie Lagare ne tɛ